An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔn tuma bɛ bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ natara san kalo sabanan marisi kalo don bi y'o tile 29 ye k'a bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko sunkaloman kɔnɔ an balada k'a fɔ bi y'o tile 15 ye jate la san kalo 8 don hejira san 1442 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wularunya k'a fɔ Segu ani Bamakɔ cɛ sirabakan kasara dɔ kɛra min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni maa dɔw ni tora la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna na cɛba min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Général Amadu Sanogo ye sibiri dɔw ale tun b'a faso la Segu a ye kuma dɔw fɔ ye kuma min bɛ n'i y'a sɔrɔ bali ele bɛ k'i ta fɔ a ko kɔnɔna na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi Farabugu n'a Lamini wulikajɔ min tun taara ka ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo ma sigikafɔ dɔw kɛra o la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se Bibani Mɔnɛ marabolo kɔnɔna na Buguni marabolo don su dɔw yɛrɛ ye n'o ye maa 4 fure ye olu fara fa cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna na min y'an ka cɛba min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Baba Sura ye Masa Ramani ka wele siralen ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli n'olu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ni foli ye min ye tile 15 bɔɲanko ye an tɛ kɛnɛ ka kosɔn kɛ farigan tun b'an na ka bɛɛ fo Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan an balana k'a fɔ an ma maa si ye k'a fɔ k'an bɛ se k'a fɔ k'an jɔnna maa min na bɛɛ lajɛlen ka wele bɛɛ lajɛlen ni seko kabini ni bana y'an sɔrɔ an balana k'a fɔ bi y'a tile 15 de ye an tɛ kɛnɛ kan k'a daminɛ an ka kumaso a ɲɛmayaso ka taa sa cakɛla bɛɛ lajɛlen la kabini ka dɔn k'a fɔ minnu b'an kɔfɛ n'olu bɛ ka baara kɛ an kunnafonidiɲɛw an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jɛkulu in y'a fɔ baara in jɛ ka baara don ka bɛɛ fo i ka kɛta la Mali kɔnɔna na kɔ kan na tuma min na ni kunnafoni carila yan k'a fɔ ko an farimadana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen an ka tunkarankew kɛrɛnkɛrɛnnen ka foli sama ka suma min ye ka dɔn k'a fɔ an ka cɛba dɔ Faransi kɔnɔna na ale ye kunnafoni sɔrɔ dama ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ko an dalen bɛ lapitani ni musaka bɛ bɛn fɛn min ma k'i jɔ n'a ye n'o ye Makan ye an b'a fo ka barikada o n'a ɲɔgɔnna caman ka bɛɛ fo i ka kɛta la ka bɛɛ fo i ka kɛci la an bɛ deli ka nin fɔ an bɛ baara min kɛ su ni tile n'an b'a kɛ cɛsiri kama a fanba tɛ dɔ yɛrɛ k'a kɛ k'aw bɛ se ka kunnafoni cogo min na nka dɛmɛ kɔni tiɲɛna la ka kan n'i y'aw ka taabolo jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ baara minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ girin a nɔfɛ an dɛmɛbaaw ka dɔgɔ kosɛbɛ jamana kɔnɔna na walima a kɔkan na jama fanba bɛɛ bɛ sigi k'a fɔ k'anw ka baarakɛtaw kɛrɛnkɛrɛnnen kɛmɛ kumaso baarakɛlaw de ma bɛɛ bɛ sigi k'a fɔ bi cɛ in ye mun fɔ walima cɛ in n'a ma kuma t'i lafiya nka dɔ bɛ dɔ la ni gɛlɛyaw sɔrɔla maa minnu bɛ sɔn k'i wele walima ka wulikajɔ kɛ ni k'i sɛgɛrɛ o tɛ bɛɛ ye o tuma maa minnu b'o bɛɛ lajɛlen to sen na ka tila ka wulikajɔ kɛ ni k'u hakiliw to an na an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ɲɛnatigɛ dɔw taara nɔfɛ lapitani n'u bɛ taa san 80 kɔw la cɛkɔrɔba b'u la musokɔrɔba b'u la an tɛ se k'a fɔ a ye ko nin maa hakɛ de y'an wele walima nin maa hakɛ de taara ɲɔgɔn la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'an bɛɛ lajɛlen jɛra k'an hakili to ɲɔgɔn na dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn k'aw bɛɛ fo ni ka waleɲuman dɔn ɲɛmaaya so yan an tɛ sɛgɛn k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn k'a daminɛ sababu ɲuman na ka bɛɛ fo ni ka bɛɛ waleɲuman dɔn Madame Dabi Taw ka foli d'a ma Safiyatu Balo e ka dɔn ale fɛ ma ɲɛnamaba don malimatu don a ye wele sama ka yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni n'a furu kɛ n'an ma kuma k'u ti lafiya an bɛ bɛɛ fo n'an ka bɛɛ ta tɔgɔ ma an tɛ bɔ yan bi an bɛ bɛɛ fo k'a sɔrɔ an ma bɛɛ tɔgɔ fɔ k'aw fo ni ka waleɲuman dɔn yarabi Ala an segilen filɛ ka na nka o da tabalelen kɔnɔ ni Ala sɔnna ma min ye ka dɔn k'a fɔ kan'aw ɲɛ bɔ sira nɔ tɛ min ye ka dɔn ka kɛnɛya tigilamɔgɔ ye waati min d'a ma o waati ma se o tuma an b'a nɛrɛ nɔni ɲɔgɔn fɛ dɔɔni kunnafoniw an b'a daminɛ fɛn min na o ye ka dɔn k'a fɔ sirabakan kasara dɔ n'i y'a sɔrɔ o kɛra juma don Segu ani Bamakɔ cɛ o sirabakan kasara sen fɛ kunnafoniw carila bɔlɔlɔw sanfɛ la ko maa wɔɔrɔ ni tora la yaasa ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen k'a la Siri Kulubali ale ye Segu ANADER ɲɛmaa wele o y'a yira k'a fɔ ko maa 4 de don u ye kuma min fɔ an k'u lamɛn
Ne tɔgɔ Blaise Adama Dina. Ne ye ANASER chef d'antenne régionale ye Segu. Blaise Adama, an ye kunnafoni sɔrɔ ko juma don ko siraban kasara dɔ kɛra Segu sira kan. A ko kɛra cogo di? A kɛra kasara belebele ye. A kɛra n'i bɔra Segu n'i bɛ k'i kunda Kɔnɔbugu kan. N'i tɛmɛna dugu min tɔgɔ ye ko Zanbugu ani Zanbugu tɛ tɛmɛ kilomètre 4 kan. Accident in kɛra yen nɔ de. Accident in kɛra mobili fila ni ɲɔgɔn cɛ. Mobili min bɛ ka bɔ Bamakɔ n'a bɛ ka kunda Segu kan o ye 207 ye. Bon, ale kun ye transport en commun mɔgɔ kun b'a la bagaji fɛnɛ kun b'a kɔnɔ. Donc mobili tɔ kelen n'o ye Renault Laguna personnel de don. Mɔgɔ 4 b'a kɔnɔ. Cɛ dɔ n'a muso n'a denmuso fila olu b'o kɔnɔ. Donc olu bɔra Segu olu bɛ k'u kunda Bamakɔ kan. Donc an ka jateminɛ kɔni ye min jira terrain kan. Turu dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ nid de poule o bɛ goudron kan min bɔra Segu n'a bɛ ka kunda Bamakɔ kan Renault tigi o b'o ka trajectoire. Donc a kɔni a bɛ taa ma waati min na jateminɛw b'a jira k'a kun bɛ vitesse la. Donc a ma sɔn mobili ka don dingɛnin in kɔnɔ a y'a dévier a numanyan fan fɛ. Donc a dévier tɔ la a ma se ka mobili maîtriser o y'a sɔrɔ 207 min fɛnɛ bɔra Bamakɔ k'a b'a kunda Segu kan o fɛnɛ kun bɛ boliba la. Donc u n'u de taara turu ɲɔgɔn na tɔ kelen ka trajectoire kan. Donc kasara kɔni a bonyana kosɛbɛ parce que Renault mɔgɔ 4 de kun b'o kɔnɔ. 207 mɔgɔ 16 de kun b'o kɔnɔ. Donc a kasara kɔni juguyara kosɛbɛ. Min n'a ka denbaya bɔra n'u bɛ k'u kunda Bamakɔ kan o kɔni o n'a denmusonin fila olu fatura. Bon a muso o sɛbɛkɔrɔ jogila yɛrɛ de. Donc 207 min bɔra Bamakɔ n'o bɛ ka taa mɔgɔ kelen o de fatura o kɔnɔ n'o ye musokɔrɔba dɔ ye n'o si bɛ taa san 60 jate la. Donc mobili kɔni kɛra foroko jalan ye ten ale tɛ se ka récupérer. E yɛrɛ ka jate la maa min ni kasarala ni ko senfɛ a bɛ se maa joli ma? Mɔgɔ 4 muso 3 ani cɛ 1 olu de ni tora kasara in na. Maa min jogina a ko senfɛ o fana bɛ se maa joli bɔɲɔgɔnko ma? Olu ye mɔgɔ 16 de. En tout minnu bɛ mobili fila ninnu kɔnɔ mɔgɔ ma to min kɔni min ma jogi wa a bɛɛ jogi o juguyara. Mɔgɔ 4 a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 20. Donc mɔgɔ 20 na mɔgɔ 4 de fatura. Donc a tɔ 16 olu bɛɛ sɛbɛkɔrɔ jogi la. U taara de dɔw yɛrɛ taara olu tɛ ko kalama. U taara ka na Segu dɔgɔtɔrɔsoba la min tɔgɔ ye hôpital Ɲanakɔrɔ Fɔnba. Depuis ni protection civile taara n'u ye n'an taar'u lajɛ ka se nin waati ma ne ma se ka segin ka se yen. Mais u kɔni u taara hôpital mɔgɔw ye u sɛbɛkɔrɔ don u la ka u ka prise en charge kɛ u bɛɛ dɔgɔtɔrɔso la. Donc ma se yen k'a dɔn u bɛ lahara min na bi. Kuma bɛɛ ni ɲɔgɔn siraban kasara bɛ kɛ Segu sira la e yɛrɛ fɛ mun de bɛ ka kɛ nin sababu ye? Vitesse kojugu de don. Parce que n'i bɛ vitesse la sira kan a jiralen bɛ panneau bɛɛ b'a jira k'a fɔ 90 km/h. O ye kungo kɔnɔ fiɲɛ. Ni sira dugu kɔnɔna na i k'i janto i ka dugu kɔnɔna traverser à moins 50 km/h ou bien i bɛ jigin o jukɔrɔ. Mais mobiliw man ɲi, pinɛw man ɲi. I b'a sɔrɔ an bɛ vitesse ta an bɛ yɛlɛn fo 130 140. Ni balila fɛn na dɔɔni dɔrɔn mobili de bɛ pan. Ou bien ni k'i bɛ mouvement dɔ kɛ pour ka fɛn dɔ éviter dɔrɔn n'i ma sigi ka ɲɛ ka volant minɛ mobili bɛ kɛɲɛ. Donc o de bɛ na ni nin kasara modèle ninnu ye. Ka taa Bamakɔ ka na bila Segu a kasara cayara ka bɔ Salon na ka na Ɲinɛna a kasara a mɔgɔ caman tayana la dɛ. Mais a bɛɛ jateminɛ ni maa min m'a fɔ ko ayiwa mobili de sen de cira dɛ a tigi b'a fɔ non frein de tigɛra dɛ ou bien cardan de tigɛra dɛ ainsi de suite. A bɛɛ jujɔn ye vitesse in de. N bɛ min fɔ mobili bolibagaw ye mobili dɔrɔn tɛ hali moto parce que moto bolibaga sira in kan a bɛ ɲini ka caya mobili n'i ye jateminɛ kɛ hali seli fɛ ninnu na minnu bɛ bɔ ni moto ye Bamakɔ yan fan fɛ ka jigin ka na u ka village la ni moto ye a ka ca moto wo mobili wo vraiment k'a ɲini u fɛ taa ko ɲuman segin ko ɲuman a secret foyi tɛ nka taa dɔɔni dɔrɔn. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Siri Kulibali ani ANASER ɲɛmaa Segu a y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan n'i bɛ fɛ ka se joona taa dɔɔni dɔɔni nka salanko banani e ka don jugara ma kosɛbɛ nka n ka salanko saya maa t'o lakali dɛ o tuma n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni ala k'an lakana ni k'an ka jamana kɔnɔ na fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔlɔ ye yarabi ala anw ni aw ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi bani mɔnɔ cɛ marabolo kɔnɔ na o ye Buguni marabolo de ye k'a dɔn k'a fɔ su dɔw yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ ye maa 4 fure ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye dabalibanko de ye maa 4 yɛrɛ faamɛ facogo la maa si tɛ se k'a fɔ ko nin y'u fa baw ye nka k'a dɔn jateminɛw la k'i k'a dɔn ko maa 4 u bɛ ko min na fɔ n'i y'u lajɛ tamasere la u bɛ ko min na fɔ filalakaw don yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min ye k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ in yɛrɛ mɛri ye Zumana Sangare b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Zumana Sangare ne de ye Cɛmala Banimɔcɛ commune maire ye n'o o faaba ye Kɔlɔw ye 9h wagati n ka dugu mɔgɔ dɔ ye n wele k'a fɔ u ye su dɔw ye an ka kungo kɔnɔ
su nunu u yera n'a commune dugu dɔ bɛ ko Yajibugu a yera Yajibugu kɛrɛfɛ Yajibugu ani Deɲɛ cɛmancɛ la a yera sɔmɔforo dɔ de la ye bon o sɔmɔtigi ni forotigi nin taara k'a bɛ taa ka sɔmɔ tuma o yaalabagatɔ sɔmɔforo kɔnɔ o de taara bɔ su nunu k'a ka sɔmɔforo kɛrɛfɛ donc yɔrɔnin b'a ye weleli kɛ donc an fɛnɛ ye weleli fɛnɛ lase faamaw ma minnu ye sécurité mɔgɔw ye an ye wele lase olu ma min ye gendarme ye an y'olu wele an ye dɔgɔtɔrɔw wele an ye cifu bɛɛ ye an taara ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ fure nunu kɔnɔna effectivement an kɔni y'a sɔrɔ fure nin ye fure 4 de kamalenkɔrɔw yɛrɛ de don kamalenkɔrɔ 4 o su dalen bɛ kungo kɔnɔ ye an kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn de y'u sɔrɔ an kɔni t'o dɔn an y'a sɔrɔ vraiment su nunu bɛ yen su nunu fɛnɛ na an y'a sɔrɔ marifa kisɛdaw b'u la kisɛ foroko burunburunu u kɛrɛfɛlaw la donc kisɛ foroko nunu donc an kɔni tɛ kisɛ ko kalama en tout cas marifa jugu nunu kisɛ dɔw b'u kɛrɛfɛ lasasi kisɛ foroko dɔw fila yer'u kɛrɛfɛ ye bon vraiment an kɔni taara su nunu kɔnɔ ya gɛlɛyara kosɛbɛ bon an kɔni taara su nunu an kɔni m'a dɔn mɔgɔ mun don an sɔrɔla ka vraiment a ɲini gendarme fɛ n'a sɔrɔ an bɛ se ka su nunu ɲɛma dogo ko baasi t'o la an bɛ se k'o kɛ u kɛcogo ani u fini don cogo an y'o ye k'a fɔ olu vraiment u kɔni bɔlen bɛ filaw fɛ kosɛbɛ ko an kɔni y'o jateminɛ o la kosɛbɛ bɔlen bɛ filaw fɛ kosɛbɛ parce que fini mun b'u la forokɛni mun b'u la vraiment an y'a ye k'a fɔ nunu tigitigi hali ni y'u farikolo ye ka tila k'u yɛrɛ kunsigiw fɛnw kɛcogo fini u don cogo ye vraiment an y'a dɔn k'a fɔ filaw de don anw ka commune bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ n'a fɔra k'an ka tiɲɛ de fɔ walejugukɛla nunu u bɛ ne ka commune na u b'a la wa n kɛko ka ɲɔgɔn ye kɛ n bɛ ladilikan f'u ye n b'a fɔ bɛɛ k'i janto an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ e ka dugu kɔnɔ ka ɲɛ yelekeya kɔnɔ e tɛ min dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛ min dɔn o ka don aw ka dugu kɔnɔ ka wagati kɛ ka bɔ walima ka sanni kɛ ka bɔ a bɛ o kɛ tuma bɛɛ aw t'a dɔn vraiment ni aw kɔni ma se k'o ko fɔ vraiment o ka gɛlɛn donc y'o de fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i ka dugu jateminɛ bɛɛ k'i ka so jateminɛ n'a ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛ ka a tɛ mun dɔn mun tɛ deli ka na aw bara kɔlɔ aw t'a dɔn a sigilen tɛ yen u ka kɔn k'a lase an b'a fɔ mɔgɔ si ka baga mɔgɔ si ma ka ko kɛ mais an ko de ni u y'a ye u ka kɔn ka kunnafoni lase an ma anw fɛnɛ b'a lase a lase yɔrɔ la an bɛ se ka min kɛ o y'o de ye donc an y'o de fɔ bɛɛ ye dugu bɛɛ kelen kelen b'a ɲini n ka dugu kelen kelen bɛɛ fɛ bɛɛ k'i janto i ka dugu la denmisɛnninw donsow bɛɛ fɛn bɛ yen n'olu de bɛ se ka dugu lakana bɛɛ k'i janto i ka dugu la sirakun fana bɛɛ k'i janto sirakun na vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ yɛrɛ selen bɛ yɔrɔ min na bi a sera mɔgɔw k'u hakili sigi ka jateminɛw kɛ donc vraiment n kɔni b'o fɔ n ka dugudenw ye ka gɛlɛya k'o fɔ n ka commune denw ye ka gɛlɛya ka yira u la k'a fɔ an ka commune bɛ yɔrɔ min na bi vraiment gɛlɛya b'a kɔnɔ an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Zumana Sangare ni tun y'ale kan ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ye nin waleya ninnu kɛ ka se ka maa fa ni k'i kɔ don k'a sɔrɔ i ma ye tiɲɛ don maaw min ye nka masaramani e ka dɔn foyi dogolen t'ale la yarabi ala maa maa bɛ dankari buna adamadenw ni na ni ka se k'a fɔ k'e hakili ye dankɛ a mana kɛ waleyajugu kɛba fɛn o fɛn yarabi ala don nataw kɔnɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen kɔ bɔ fiɲɛ na n'an bɔra yen General Amadu Sanogo kɛlen kɔfɛ ni ka sanji 7 k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kaso la o kɔfɛ an balɔrɔ k'a fɔ n'a bilala a ye wulikajɔ kɛ ne ka kunda a faso kan n'o ye Segu ye Sibirido a bɛra i ka dɔn k'a fɔ jamaba fɛ o kɛnɛ ka General Amadu Sanogo da sera kuma caman ma bi jamana in kɔnɔ na surasiya kan ani ale yɛrɛ ka taabolo Amadu Sanogo ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ foli bɛ kɛ jɔn ye o y'aw lafasabagaw ye mais n ko kulu anw tun bolo avocat tɛ wariko ye mais wariko tɛ ja avocat bɛ da dɔ de la a bɛ da ko dɔ de la ka tugu o kɔ ninnu y'o de yira n na k'a daminɛ cɛsuru la yan a tɔw bɛ yen bon filanan ni min sigalen don a ka justice la a kana sigi a la halisa magistrat b'an bolo u bɛ droit fɔ a bɛ se ka k'a tɛ fɔ i ɲɛna waati n ko tɛmɛnen kɔfɛ ne bɛ yan bi aw cɛ ma ni mɔgɔw kumana mɔgɔw y'i tɔɔrɔ u y'i lagosi u ye ko sugu bɛɛ kɛ o bɛɛ la i kɛnɛma jɔlen don i bɛ mun fɔ bilen o de kama komi kuma ma fɛn kɛ o ma ne bali ka na n balimaw fo bi tɔɔrɔ ma fɛn kɛ o ma bali ka na n balimaw fo bi ala ɲɛ bɛ na Segu ɲɛkɔrɔ mɔgɔ ma y'a fɔ mɔgɔ ma y'a tiɲɛ ne ko n ka ala ɲɛkɔrɔ ne yafara bɛɛ ma n yafara bɛɛ ma n ka juguya tɛ maa si kɔrɔ dɔ y'a ta fɔ parce que a bɛ se kuma la dɔ y'a ta fɔ nkalon de ka d'a ye dɔ y'a ta fɔ a t'a ɲɛ dɔn dɔw yɛrɛ ta ye fo ka jɛni lagosi n'i kun bɛ so la ne tɛ kɛ wulada la o kuma donc i bɛna ma mago ɲɛ an k'a tɔ di ala ma ne yafara wa maa o maa ye n kanu n b'a ɲini aw fɛ a ka yafa
aw ka yafa u ma aw ka yafa kumalankolon fɔla ma aw ka yafa lakalikɛlajugu ma u m'a ye u m'a min maintenant ko n bɛ min fara o kan kuma in n'i k'i b'a lakale kojugu an y'a sugu bɛɛ mɛn n ko ne ye sɔrɔsi de ye n bɛ baara kɛ sɔrɔsiya de kɔnɔ n ko kunu kula kun tɛ armée la anw ye nugujimani bilenman mɛn bi ne min jɔlen filɛ aw kɔrɔ sɔrɔsiw tulo bɛ na san 37 sɔrɔsiya n y'o de k'a kɔnɔ san 37 n tɛ kunu sɔrɔsi ye o kɔnɔna na i tɛna fɛn ɲɛfɔ an de b'a ɲɛf'i ye Tɔnbukutu Gundam Lere Kidal n ye san 13 k'a kɔnɔ i t'a ɲɛfɔ ye bon ni min t'a fɛ ka mɛn don dɔw la yɛrɛ i bɛ dɔw yɛrɛ maga mɛn ko cɛ yɛrɛ k'a tɛ fɛn dɔn ne tɛ fɛn dɔn mais o ye kɔlɔnbati sɔrɔsiya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ an ma min dɔ kɛ bon ka tila ka kɛ premier ka dumuni minɛ ye Mali kɔnɔ n'an ta k'an b'a fɔ ye donc k'u ka sabali mais n'i sera fɛn dɔ ma n'a bɛ jouer fɛn dɔ kan i b'a dabila n ko bɛ min ɲini bɛɛ fɛ n'i bɛ fɛ ka politique de kɛ ko de b'a to i bɛ fɛ ka armée ci ka n'a kɛ parce que n'i y'a ci i ka politique a tɛ sira sɔrɔ n ko n'i k'i ye baganmarala ye n'i y'a ci e tɛ bagan mara n'i ye sɛnɛkɛla ye i t'i ka sɛnɛfɛnw lamɔ a bada ni sécurité tɛ n ko n b'a ɲini aw bɛɛ fa a ye fara ɲɔgɔn kan Ala de kama Mali bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ k'i kɔnɔ ta tu kɔrɔ a ye fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔsiya in dɛmɛ ne m'a fɔ aw ka général dɛmɛ dɛ n m'a fɔ aw ka bandaw dɛmɛ dɛ n ma maa tɔgɔ fɔ nkaw ma sɔrɔdasiya fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ fili don Mali kɔnɔ k'a jɔyɔrɔ de ye ka jamana lakana aw ka se ka sunɔgɔ a y'a dɛmɛ on a tous intérêt ni ko wɛrɛ bɛ ban ɲɔgɔn na a bila fɔlɔ n'o tɛ a ma tila dɛ n tɛna se ka bɔ kuma kɔnɔ n'an m'an faw fo k'an baw fo segu kuma tɛ ne da n ye min ye bi wari tɛ n'a tun fɔra nin bɛɛ kana wari minɛ dɔ tɛna mais kanu ni hɔrɔnya bɛ aw se yan nin bɛ ne wasa o kuma sini sɔgɔma aw bɛ soli ka mɛn lakalikɛla jugu la ko cɛ in bɔra segu k'a ye campagne daminɛ awɔ a lakale ta lakale cogo la ne ye baliku de ye général 4 étoiles fils du Mali sans reproche ni min ka di ba tɛ balola ma ka kuma t'o la sa mais bi an t'o kɛnɛ kan ne nana n badenw fo bon aw ta kɔfɛ aw bɛna ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ an balimaw ko n ka taa ka taa foli bila u la o ye kanu de ye n b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ yala bi yaba halisa jamana ye Ala ka lakana jadi man fɔra Ala k'a ban an ka sɔrɔsiw Ala k'u lakana Ala k'u kisi Ala k'u tanga hakɛto bɛ kuma la sallallahu alaihi wa sallam an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye général la Amadu Aya Sanogo ni tun y'ale ye segukaw ɲɛkɔrɔ sibiri don an ka jamana basigi ni lafiya o bɛna sira o sira fɛ Ala ka n ka jamana kɔlɔsuma ne ka Mali bila basigi o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye an balɔrɔ k'a fɔ kalanko fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ a la o kɛra faraɲɔgɔnba ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra lajɛrɛ ye minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko yɛrɛ yakubali ma o cɛbɔ dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Augustin Pujugu faraɲɔgɔn in kun ye fɛn jumɛn de ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn an ka lajɛ in a bɛ ɲɛsin école karamɔgɔw ka baara de ma an bɛ min fɔ sisan an ka autorité u ye décision ta k'a fɔ ko an bɛ gafe dɔ dilan min ye cadre dɔ de don min bɛ ɲɛsin école karamɔgɔw ka fɛn bɛɛ de ma a sarali o a formation o ani a sarali o ka former ka bila ka taa écoleso ninnu la o ani fɛɛrɛ bɛɛ min bɛ ɲɛsin école karamɔgɔya ma donc o gafe in bɛ ɲɛsin o de ma donc an nana sɔgɔma dayina ka bɛɛ lajɛlen acteur bɛɛ lajɛlen wele ka direction ninnu wele walasa o gafe in an ka o valider ça veut dire que gafe in a dilala an b'a fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ ko bon an sɔnna gafe in gafe ɲuman don ani an bɛ jɛ ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de an bɛna kuma min fɔ o de sisan kuma fɔlɔ o ye jumɛn de ye ka gafe in min bɛ a kɔnɔna na ka o bɛɛ yira bɛɛ ma n'a yirala bɛɛ ma bɛɛ bɛ a ka hakilina fɔ bon ni parti olu ka ɲi mais ni parti an kan ka yɛlɛma dɔ don walasa a ka ɲɛ ka taa ɲɛfɛ o de ye kuma fɔlɔ de n'o banna n'an sera ka a fan ninnu bɛɛ lajɛ an bɛ se ka fɔ sisan ayiwa an ka gafe ka ɲi an sɔnna an b'a di gouvernement ma walasa gouvernement ka gafe in ta ka kɛ baara minɛ ye an bolo bon kuma laban min bɛ ne bolo ka bɛɛ wele k'a fɔ école karamɔgɔ ka nafa ka bon kalan yiriwali la jamana kɔnɔ donc nin gafe in an bɛɛ de ale dilan an bɛɛ bɛna jɛ k'a baara kɛ walasa a baara ka taa ɲɛ donc o de kun ye ne ka welewele laban de ka ɲɛsin bɛɛ ma an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Augustin Pujugu ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na kalanko yakubali an ka jamana kɔnɔ Ala k'o siratigɛ jɛlen n'i y'a sɔrɔ k'an bila o kan n'an bɔra ye an balɔrɔ k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ bɔlɔlɔ siraw e ka olu caman bɛ yen tɛmɛsen dɔw bɛ yen y'a dɔn olu bɛ sɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ nafa kɛ n'o dɔ ye ka jaw kɛ k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye bi diɲɛ ɲɛ bɛ ka waa ka taa fɛ ka se k'o baaraw sigi sen kan fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye fara ɲɔgɔn kan ye an b'a la ka fɔ lajɛrɛ dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye ka se ka maaw kalan u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo jumɛn de la bi bɔlɔlɔ yɛrɛ ka se k'a ka fɛn nafa masira ye k'a sɔrɔ maaw b'u sigiyɔrɔ la o kumatigi tun ye maa min ye
Ander Baba Jara ale wa ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bɛɛ b'a dɔn bi diɲɛlatigɛ bɛ cogo min na ko caman y'a yira an na k'a fɔ ko diɲɛ tɛ a togo kɔrɔ la sisan. Diɲɛ bɛ togo kura de la, o kura in ye mun ye parce que mɔgɔ si kun sigilen tɛ n'a ye ko coronavirus bɛna to sommetbaw bɛ se ka bali, mɔgɔw tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, ko tɛ se ka kɛ activité paralysie bɛ kɛ. Bon maintenant coronavirus y'a yira an na k'a fɔ ko digital ale b'a permet hali an ka présidents ni mɔgɔbaw tɛ wuli tugun ka avion ta k'u bɛ ɲɔgɔn ɲini. U bɛ caman bɛ b'o la, o b'a to u bɛ économie caman kɛ parce que bɛɛ bɛ visioconférence kɛ sisan. Donc o bɛɛ digital ka nafa dɔw ye. Donc an y'a ye k'a fɔ digital nin n'an m'an positionné, Mali bɛ retard la dɔɔni ka tɛmɛ dugu tɔw kan. Donc n'an m'an positionné k'a essayer ka fanga don digital la, k'a essayer ka nafa yira, ka tila ka jeunes former a la, a man ɲi. Donc o de y'anw bila anw ye hakilina in ta. Salon mun don a bɛ minnu bɛ baara la digital kɔnɔ kaban, jeunes minnu lancé digital kɔnɔ k'a essayer k'u récompenser, k'u meilleurs récompenser pour que u ka courage sɔrɔ. Bon maintenant minnu fana ni digital nege b'u la, n'a kodɔnni nege b'u la, ka formation dayɛlɛ olu fana ye u ka se ka former, ka panelu ni keynote fana bila sen kan, ka professionnel baw wele u kana kunnafoni di mɔgɔw ma. Donc o de don o dɔɔni. Et puis k'a fɔ bɛɛ ye fana salon in bɛ yan maliyɛnw de kan, anw de y'a bila sen kan, mais a ma dabɔ anw kama, a dabɔra population de kama, a dabɔra jeunes kama, a dabɔra partenaire minnu bɛ fɛ ka an ka diɲɛlatigɛ de tous les jours k'a nɔgɔya an bolo. An y'a dabɔ olu de kama, u kana ɲɔgɔn dɔn, u ka jɛ k'a lajɛ u bɛ se ka mun kɛ ɲɔgɔn bolo pour que population bɛ nafa sɔrɔ, jamana bɛ nafa sɔrɔ. An balona k'a fɔ ni tun ye Ander Baba Jara u y'a fɔ cogo min na, a kun ye dɔnni ye u bɛ se ka yakubaya cogo min na. Yarabi ala k'u yakubaya an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye. Bi an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen da bɛ kuma min na o ye lakana de ye. Lakana yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di, mun ni mun de kan ka kɛ lakana yɛrɛ ye, ani jamana gɛlɛya minnu b'an ka jamana sɔrɔ mun de kan ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ ye min bɛ o lakanabali ani k'o bɔ an ka jamana kɔnɔ na. Sine Jara ale ye ɲininikɛlaba dɔ ye, a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Lakanani ye fɛn min ye c'est que adamaden yɛrɛ i ni i farikolo i ka so i bolofɛn i ka nafolo o bɛɛ kɔlɔsilen dɔ fɛn tɛ se ka so si ma. N'o kɛra o sabatira jamana fɛn o fɛn la a b'a ko jamana kɔnɔ lakanani de bɛ yen nɔ. Donc n'o tɛ jamana fɛn o fɛn kɔnɔ insécurité de bɛ yen, lakanani tɛ yen. Ni lakanani tɛ yen jagokɛ tɛ yen, sɛnɛkɛ tɛ yen, baganmara tɛ yen, kɔmɔ tɛ yen, jɛgɛmɔ tɛ yen, foyi tɛ yen, kalan tɛ se ka kɛ, foyi tɛ kɛ. Donc lakanani kɔni ye développement sen fɔlɔ yɛrɛ kɔni. Lakanani kɔni ni an ka gafew lajɛ, lakanani ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ de ye, président de la République. C'est-à-dire que lakanamɔgɔw bɛɛ kuntigiba ale de ye, o de ye ale ye. O de hukumu kɔnɔ jamana yɛrɛ kan ka lakana cogo min na, la politique de sécurité olu de bɛ ale bolo. M'a fɛ ka jamanadenw ka lakana cogo min na, u bolofɛnw ka lakana cogo min na, fɛn minnu ni sɔrɔ, fɛn minnu ka nafolo sɔrɔ, o bɛ se ka sabati cogo min na, o ye ale ka daga miiri de ye. Donc bɛɛ bɛ ale kɔ lakanani kɔni ta sira fɛ. Mais ni jamana kuntigi fana bɔra, lakanani y'an bɛɛ kunko de ye. Lakanani fɔlɔ ye fɛn min ye ka jamanadenw yɛrɛ ka dɔn. Ni Mali ye mɔgɔ 19 ye, bɛɛ ka dɔn. O ye dɔn cogo di? Ka carte d'identité bɛɛ bolo, ka carte d'identité bɛɛ bolo, ka passeport ye mɔgɔ minnu b'a ɲini. En tout cas k'a fɔ ko karisa i ka se ka sɛbɛn bɔ, i ka se ka papier bɔ, a fɔ k'i ye maliyɛn de ye. Maliyɛnw ka dɔn. Hali i sigiɲɔgɔn ye maa min ye i t'a dɔn. I kɔni lakanani tɛ parce que n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ jugu don. Mali kɔnɔ waati kɛra n ko urufu mɔgɔw tun bɛ Mali la. Sierra Leone ka urufu mɔgɔw a tun ka ca an fɛ yan nɔ. Donc u bɛ ka mɔgɔw ta, u bɛ ka so ta mɔgɔw kɛrɛfɛ. Donc i sigiɲɔgɔn ni i tɛ mɔgɔ min dɔn, donc lakanani fana tɛ. Donc jamana k'a jija ka papier di bɛɛ ma. Carte d'identité ko kɛmɛ problème a ka dabila. Passeport ko a ka sabati. Carte d'identité ko a ka sabati. Kan ka dɔn ka maliyɛn ka dɔn. N'a ye mɔgɔ 20 ye a ka dɔn k'a ye mɔgɔ 20 mɔgɔ bɔ papier ka ye bɛɛ bolo. O lakanani jɔsen. N'o bɔra yen nɔ sisan ni maliyɛn bɛɛ dɔnna ka ban sisan lakanani bɛ taa min o ye ka dunanw dɔn. N'i ko dunanw i ko frontière de parce que mɔgɔw de bɛ don Mali la. U bɛ don Mali la cogo di? U bɛ na sira fɛ u bɛ na pankuru fɛ. Minnu bɛ na sira fɛ o ye frontière terrestre ye. Olu kan ka ɲini k'u dɔn. Ni papier ɲɛnama tɛ bɔ i tɛ don Mali la. I tɛ don Mali la dɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ Mali y'a gafe dɔ signé ko libre circulation des biens et des services dans l'espace économique CEDEAO 8 mois. O bɛɛ ye tiɲɛ ye. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ sɛgɛsɛgɛ koyi. O kɔrɔ ye k'an bɛ lakanani sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o kulu de fana kɔnɔ. Ne taara Mauritanie 2018. I dontɔ u bɛ papier dɔ d'i ma aéroport la. I segintɔ i b'o papier kelen de d'i ma u b'a signé k'a fɔ k'i bɔra. O kɔrɔ k'a fɔ ko dunan minnu bɛ don u dɔnnen don wa n'i ma bɔ fana u b'a dɔn k'i ma bɔ k'i bɛ yen. I bɛ mun na ye? Donc i bɛ bila fagaw ka bolola kan. Maintenant ni ko dunanw Mali ka bon. Mali ye 1,240,000 km². Mali yɛrɛ bɛ ka lamini ni jamana 7 de ye. 7 pays frontaliers. Kɔrɔ k'a fɔ ko Mali la donna 7 de bɛ yen. Bon Mali frontière u ka fɔ jateminɛ na kilomɛtiri 7,000 de don. Donc ni k'i bɛ olu bɛɛ lakana ko dunan minnu bɛ don ka dɔn baara b'a la dɔɔni. O de la kɛlɛ in b'an ka gɛlɛn parce que an yɛrɛ tɛ se ka frontière yɛrɛ fana sécuriser.
de amé o me amina anga jabara ko ni koko di grillage de be ko be hakila ni bora ke bita anga munu mita ko bita e barake Italie ou be bita Espagne ni sera Ceuta ni Melissa ngi baso ko grillage de be ite saka temon Europe jamana do di monte grillage de be ite saka temon bon nya fongo anga kilometri ba holo vla no frontière ni ya dona boala a todo be pour que ka sura sur referent de ba frontière ka alakana sabati fo ka do ko grillage de wa sebe jamana e ba foku anga jamana mo do be no do ka na volo bita milliard hagade la o milliard hagade no ni bay impôt à 30% e ko mo do ko ka furo la kana grillage bu ka furo kono anga jamana kusur be de se ka kilometri ba kele grillage ano ame o me ami jamana yoro do ka grillage de frafou itala namo ke chinigi bi mali frontière 7000 km qui va sécuriser foni ya sur la si ba ke ma wuli gujo c'est vrai que bina barade mo ma mo fene ka gele donc grillage ba ndeme do no la frafou itala donc grillage ko yi asibaye wa antakada anga mali kele be chuko bina fura ka chan kele dumi ni muguchi bo ban o kele ta mali ta nyew muguchi bi ayoro do ba mais foka be bi yoro do ba mais foka frontière o fene sécuriser yoro do la ni ya fen sa ba infraction ka akachala jamana bila kana jama do me lafia ni la fay manqué développement té jago kete kalante senekete monité bramarate fouité donc fanga fra de yinina mu ci rom mu ka ci no mi ka grillage ka grillage mi mi ka dialogue négociation au fena ka ke pour que kelenga ban ya la yere chere la ina to kolo demiseni samwa ni kile mai je projet bu kono minenke mina musofu mi donc ta kasata o bisabani ko bunanina aya nimbe bayira ka boko lakrani anga kan pungoyi nyodo fo na malakani sabati frontière la ama sabati ni anga papier ka malion reñini ko don ama sabati ni tabu semunu munu mi muguchi ni dialogue ni fonke ni ona tsaka banga jimano kono ambaloran ka foni tunya sina jarani tunya le kanye aya foto mina fami yanga jamana e siraw sarawena ni basigi ni lafia ya kona na no hakli segnye ya rabbi ala ko haklatige ni ya soro ka sego hakli nyuma ko bla marake ba ukabulu ka sango jamana e abasigi ni lafia obisa batchoko mina namburai amalana ka fo nyono marabulo kona na mi ye kamni sanga jan wuli ga jokera ka nyesiye ma mi be ni aso no kera kalo worona kunga 20 kle keme ani kle bishegi ana kunga 20 o kera gelea de la krania na farabugo ale minena farabugo minani mi gerani aso marfatigi do taru daga farabugo no kera gelea ere bajuye kana se marabulu chama makrania na nyono na mara ere kona na farabugo ma chaman fe ko farabugo ye dugu do de mi be ni asoro na damana commune do farabugo be dogo free commune de fe dogo free re o te dugu kelenshi togo ye yo commune de farabugo ya dugu do ye gele kele ka yesoro ambalaran ka fo wuli ga jaw kera ni asoro kamne octobre ko kle woro ka se ka do ka va tunyona ukera ma do be ni asoro ni tora fan vla bela gele fe marvati ko ni nyonje munun tume ni asoro no esigira la ma ka free we olu tuma soro kalo woro bela gele kele ko fe siga fo chama nu donani ko instin fe wuli ga jokera sigda la mawe marafata ire la kana kama kera ka do ka fo gele abai gela mimbe ni mabse ka fo gela ina kunda jana kusbe tuma mina no kera amala na ka fanga jamana kona na dozula kawo e ka do ya ire ka fo sigda ko de ku balla kana koko to sena siga fo chama ngera kona na uni jade wala tigla ma uni onje mi e komanta na po ale tuye wuli ga joka siga fo ina kusbe siga fo chama be ho ko se islamic itlala kana sendo e ka do ka siga fo ina ka jira ka fo na mwenye mado kama ka marafata dine kama ulu be fere balele tike ulu yarabe dine belegele de kofo kase ka wuli ka taka kase guteka di nyoma sango marafatika marafabla bisa ka kachoko mina kwa ngera tama bay alaba ambalana ka fo no kera benywanya ere o kera marskalo kletan nani kam no kera lafia daw kwa ni ulu dona ko la hal ne asoro daw baby munu te ben fe ben kwa ni ajugo walma mamunu be ni asoro ben mando luye ko so ga ni ben kera ulu ta fanti soro ka dun ulu chamambala ka ko la goshi ambalana ka fo kari temene kunungo dara kari menkan ho conseil islamique wala ko kurana manya benga kere unionje ka kla ka ta sinda kene kan ka ta laje benga yi akobi chukudi u kene kan kuli ambalana ka fantu metama na sira ka do ka fo nyono nga ufe ambisimla la nyono dugu jara wironi bela la wula ni ya sorni ka ta jadi si wujadi wala tigla mawo ulu daga yero la kungo konena u kene kan ni te matsega la kaliye marafatiku famba le refa dozo udi jadi wala tigla ni onje ho conseil bi foni ko wala imaro ka hakla talena ben bi sika sabati ko mina ubafo fanfla bala le fe an tay anjo rodi kama ho conseil islamique ma kelen ko tere
jamana yo min dayɛlɛ bi diinɛ tigilamaw kama olu ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Seydou Ousmane Madani Haidara ale y'an ci an kana kɛnɛ kan kɛlɛ in marifabila min kɛra ka n'a ko jateminɛ an balana k'a fɔ bɔ kɛra ye olu ye kuma dɔw fɔ k'a fɔ bɛnkan min kɛra kalo tile 14 anw selen o kɔfɛ e ka dɔn bɛnkan in bɛ cogo jumɛn de la ka se ka sigi fɔ wɛrɛ olu n'u don a jateminɛw kɔnɔna na o kɛnɛ ka délégation labilala ye an bɔra ye o kɛra Ndobuguba kungo kɔnɔna na Jadiwala tigilamaw dagayɔrɔ yɛrɛ la o kɔfɛ an nana bɔ ɲɔnɔ k'an kun da dɔgɔfiri kan an sera dɔgɔfiri jamaba bɔra ni ka se ka délégation kunbɛn o kɛnɛ kan ka taa dɔgɔfiri yɛrɛma kafo yɛrɛ ɲɛmaso la n'o ye mairie ye o kɛnɛ kan dugutigilakaw ka mɔgɔ bɔ n'i y'a sɔrɔ ye Barima Jara ye ale maaw bisimila ye kuma min fɔ ye o filɛ ne Ibrahima Jara ye dɔgɔfiri Turukutu n'i y'i sigi k'a lajɛ an kan ka Ala tanu siɲɛ caman n'o ye kurumarikaw ye o kɔrɔ ye mun nin kalo tile 14 n'a kun fɔra ko nin ɲɔgɔnna jama bɛ se ka kafoya bi Ala de bɛ se n'o tɛ maa kun di dara nka n'o kɛra dun an bɛ Ala n'i ye min kɛ Ala b'i sara an b'a tɔ to o ma a ye ɲuman min kɛ n'o ye Seydou Ousmane Madani Haidara a ye ɲuman min kɛ Ala ka a ɲuman k'a ye alijinɛ sɔngɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ bamananw de ye kuma kelen fɔ bamanankan na ko dimi kuntala jan ko diya kuntala surunni se k'a wuli n'i y'a lajɛ anw fɛ yan bi an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn minɛ fɛn o fɛn bɛ nin kɔnɔ Ala k'a bɛɛ kun falen hɛrɛ la an balana k'a fɔ dugutigilakaw kɛlen kɔfɛ ni ka maaw bisimila n'i y'a sɔrɔ kuma balile tun bɛ Ibrahima Jara Surugutu o kɔfɛ mɛrilakaw tɔgɔ la maire min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale kɔni maire dangan don n'a ka wulikajɔ ma dogo maaw la cogo si kelen na Zumana Kulubali Kawu Sise ale ye kuma ta ye min fɔ o filɛ an bɛ foli fɔlɔ an daba masa de la an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala mun sɔnna ka an si dɔ ka bi kɔnɔ Ala mun sɔnna ka ko gɛlɛmanw k'o kɛ ko nɔgɔmanw ye an b'o Ala fo dan tɛ foli mun na o kɔfɛ kɛnɛ yɛrɛ sababu an ka jamana président Bandaw an b'a fo k'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma o conseil kɛlɛ filɛ ka taama mun bolo la sa o taama bi ministre so mun ka niveau la ministre de la réconciliation Wage taamaden minnu bi an fɛ yan n'o ye haut conseil président Seydou Ousmane Madani Haidara an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ani a ka bureau membre kelenkelen bɛɛ lajɛlen haut conseil représentant fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kɔnɔ an b'an ka kafo ɲɛmɔgɔw fo monsieur le maire Mobro Kimi ani a ka conseil 22 bɛɛ lajɛlen o ka foli don o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dɔgɔfiri dugu bɛɛ lajɛlen fo fala kɔfɛ ani fala ɲɛfɛ a dugutigilakaw an b'o fo o kɔfɛ an b'an ka imamuw fo an nisɔndiyalen don ni nin kɛnɛ ye an b'an ka diinɛ taabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔ minnu sera yan ani minnu ma se ka se yan k'a sababu kɛ darola ye an bɛ mun fɔ haut conseil o bisimila o nana o ka so Ala mɛna fɛn fɛn se jɔn ma n'i ye a ta ni Ala ye Ala bɛna fiɲɛbɔda k'i ye a la don dɔ la bi an b'o o nisɔndiya kɛnɛ de kɔnɔ ka foli lase naba cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma yankaw ani dunan minnu bɛ yan an balana k'a fɔ ni tun ye maire kan ye Zumana Kulubali o kɔfɛ musow m'u tɔ to kɛnɛ in kan ani denmisɛnnakaw ka ɲɛma Moribo Sago olu bɛ kuma ta an ka musolakaw ni denmisɛnnakaw lamɛn ne tɔgɔ ye Fatumata Darame ka bɔ Gomakura k'a bɛ Nturara ne ka foli bɛ alimamiw ye n k'i foli bɛ dugutigiw ye n k'i foli bɛ mairelakaw ye n k'i foli bɛ jeunesse mɔgɔw ye fo sera k'i yɛrɛ se kɛnɛ in kɔnɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye nin y'an ka nisɔndiya kɛnɛ ye bi anw den wolomusow anw zɛngɛnna anw ɲɛnina an gɔlɔngɔlɔyana anw m'a miiri nin ko ye ko a bɛna waleya Ala y'o waleya an dugukolo kan dɔgɔfiri komini kɔnɔ an bɛ foli kɛ dande foli mun na bi ani cɛ ani baraji Ala k'i hinɛ an ka taabaaw la ne tɔgɔ ye Modibo Sako président de la coordination des jeunes de Dogofiri an bɛ foli kɛ an ka dunanbaw ye minnu bɔra Bamako ka se anw fɛ Dogofiri commune kɔnɔ yan an ka foli bɛ Mali président yɛrɛ n'o ye misi Bandaw ye an b'a fɔ ko alhamdulilayi arabil alamina bi ye donba ye Dogofiri kɛrɛnkɛrɛnnɛma an denmisɛnninw sewalen don bi kosɛbɛ Dogofiri commune kɔnɔ ko bɛɛ y'an denmisɛnninw ye an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida la a dilali la ko n'an denmisɛnninw sɔnna wallahi sigida bɛ ja an b'a ɲini an denmisɛnninlakaw fɛ hali bi an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an k'an faso kɔrɔta wallahi foyi tɛ faso bɔ n'anw bɛnna bi wallahi an ka cɛkɔrɔbaw tɛ kɛlɛ an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ an ka bɛɛ siama bɔ sala an bɛɛ ye kelen fa kelen ba kelen pour que an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min na n'anw jɔra bi wallahi jamana in kunna bɛ wolo foliba kelen bɛ an b'o fana di ko conseil mɔgɔ ma n'u taara u b'a fɔ Seydou Ousmane Madani Haidara ye ko anw denmisɛnninlakaw ko ten wallahi u y'a fɔ ko mɔgɔ kɛra ka balima fila kɛlɛlen fɔ k'u bɛɛ wallahi silamɛya yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan maa min sera ka kabila fɔ k'a bɛɛ o kuma o ta ye jumɛn ye ni fɛn kuma alijinɛ kɔfɛ an b'a fɔ o de don Ala ka o sara kɛ alijinɛ ye maa ma da donna nin ko in na ka se nin hɛrɛ in ma bi
wallahi an tumisɛnnu an y'a ɲini ala fɛ ala k'u sara kɛ alijinɛ ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye musolakaw ni denmisɛnnakaw ka ɲɛ o kɔfɛ fila kogoninkaw ka dugutigi n'i y'a sɔrɔ o ye kogoni pel o dugutigi Haji Alu Jalo ale kuma ta kɛnɛ kan ye min fɔ o filɛ. Haji Alu Jalo kogoni pel dugutigi n bɛ mun ɲini ala fɛ an ka sigi a ka daminɛ bisimilahi rahmani a ka wuli ni alhamdulilahi rabbil alamin n bɛ bɛɛ fo caman dɔnna nin ko in na ni ala y'a min latigɛ don a bɛ bɔ o don tabital fulaku dɔnna a ko la ka seko kɛ ka fara komani tanapo bɛɛ dɔnna a ko la n bɛ jama bɛɛ fo n bɛ marifa kulutigiw fo ni y'an sigira ni kɛnɛ na olu de sababu la olu de sɔnna ka ɲɔgɔn lamɛn sigi caman kɛra an de sɛgɛnna n b'u fo kosɛbɛ ni olu ma ɲɔgɔn faamu an ti hɛrɛ sɔrɔ fana alhamdulilayi u sɔnna ka ɲɔgɔn lamɛn an y'a hɛrɛ sɔrɔ n b'i bɛɛ fo dɔw b'a la k'a fɔ bɛnga ye kalo kelen bɛnga ye kuda ye kalo kelen o ye jogo peseli ye min ka ɲi ani min man ɲi maa si tɛ yen min ka ɲi maa si tɛ yen min man ɲi an ka hakili sɔrɔ n bɛ kafo ɲɛmaw fo musow aw fana ka wuli baara bɛ aw bolo ni aw ko aw ka ko t'a la aw yɛrɛ de kun don marifa tɛ aw bolo aw bɛ se ka marifatigi minɛ musow aw ka wuli ka fara an kan a k'a lajɛ ala kama a ka fara an kan hakilitigiw jinɛ bɛɛ bɛ ɲɛ bɛ an da bi an k'a lajɛ maa o maa min y'a nin bɔrɔtɔ ala t'an ka bi ka dɛ an k'a lajɛ nin tɛ kalo kelen ye dɛ nin kuda ye an bɛɛ ka taa o ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye kogoni pel dugutigi o kɔfɛ Ndugala dugutigi ninnu bɛɛ ye dugubaw ye mara ninnu kɔnɔ dugukɔrɔbaw don n'i y'a sɔrɔ bi filaw ka ca o duguw la kosɛbɛ Ndugala dugutigi n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Amadu Samaru Jalo an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Amadu Fari Ba an filaw de kan ka mɔgɔw fɔ kosɛbɛ sabu ni hɛrɛ ye a nana filaw de kan anw de kan ka ala barikada ka miiriw barikada ka Haidara barikada ka bandaw barikada hali sisan u y'a cɛsiri mun na Mali kɔnɔ bɛn ka kɛ cogo mun na hali sisan ala ka olu dɛ ni hɛrɛ sabatira anw filaw de lafiyara sabu sɛŋi mun kɛra an bɛ sɔn ka fɔ an dɛsɛra sabu an bɛ si min bamananw anw ni bamananw fa kelen ba kelen fo diɲɛ ka taa wuli hali hɛrɛ mun nana jamana kɔnɔ an ka dɔgɔfiri kɔnɔ bamananw de b'a la ni u bɔra la sisan anw de bɛ nagasi ala k'a ɲɛ hali sisan Farabugu an ka dugu de an ka mɔkɛw de dalen don u bɛ yen ni Farabugu minɛna an de minɛna ni Farabugu bilala bi an de bilala an kan ka nisɔndiya de an bɛ Haidara fo Bamakɔ sini lahara ka sutura diɲɛ kɔnɔ yan nɔ an b'a fɔ hali sisan. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Samaru Ba a y'a fɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra lakana tigilamɔgɔw tun bɛ yen o kɔfɛ ta kɛra Farabugu ni ala sɔnna ma kunnafoni cɛw la o kɛra cogo min na an b'olu wele pɛrɛtigɛ di aw ma nka fɛn min bɛ jabajɛya e ka dɔn ni bɛn min kɛlen filɛ maa dɔw bɛ yen olu hakilila tɛ an bɛ fɛn min fɔ jamana in kɔnɔ na tuma min na an bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan an ye maa caman ka nɛgɛjuru sira sɔrɔ jamana kɔkan na maa caman bɛ yen dɔw fɛ k'a fɔra ko Seydou Ousmane Madani Haidara olu ni Haidara cɛ o ye Haidara cɛ de bɛnɲɔgɔnya min kuma fɔlen filɛ bi o conseil islamique ye wulikajɔ min kɛ Seydou Ousmane Madani Haidara ba tɔgɔ ti b'a wolo la an b'a fɔ ka waleɲumandɔn nin kɛnɛ in kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Fatumata Mayiga mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an taga Gambi Senegal jamanaden minnu sigilen don Gambi ko olu la mɔgɔ 250 kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la n'o o ye sanga ye k'u kunda Banjul kan. Gambi Croix Rouge ka fɔ la ko nin kɔ sɔrɔla min fɛ o de ye ko dɔgɔkun tɛmɛnen na Senegal jamanaden dɔ de ye Gambien dɔ bɔnɛ a nin na o ko nana kɛ sababu ye ka mankan wuli Senegalais minnu sigilen don Gambi jamana kɔnɔ o ni Gambi yɛrɛ jamanaden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni waati la min ye Senegal jamana ɲɛmaaw ye olu bɛ sigi ka fɔ la walasa min ye fɔ ka bɛn ye o bɛ se ka segin ka na ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. N'an bɔra yan an bɛ taga États-Unis malfati dɔw kɛra États-Unis Colorado mara kɔnɔna na mɔgɔ 10 bɔnɛna u ni na jamanadenw na ani finitigilakaw la mɔgɔ 1 tɛnɛ don u ka sugu dɔ kɔnɔna na. Mɔgɔ fatulenw si b'a daminɛ san 20 ka taa bila san 65 la. Finitigilaka min fatura ko o si san bɛ taa san 51 na ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Eric Tales ale de kɛra finitigilakaw ye mɔgɔ fɔlɔ ye min sera kɛnɛ ka malfatiw daminɛ wagati la ko ni wagati la min kɔni ye sigana mɔgɔ 1 ye o bɛ finitigilakaw ka bolo kan o yɛrɛ tɔgɔ ye Ahmed Alissa. N'an bɔra ye an bɛ taga Egypte jumadon terrain de voyage 2 sera ɲɔgɔn ma Egypte ta dugu kɔnɔna na u ka kɛnɛyaso minisiri ɲɛma ka fɔ la ko mɔgɔ 185 de banana wa mɔgɔ 19 de fatura wa ko mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 10 kɔni ta kɛra kolodakariw ye. Kɛnɛyaso minisiri
ɲɛma ni o ye Mustafa Kemal ye ko jamana ɲɛma ye yamaruya di ko dɛmɛ ka se ka don maa bananenw ani maa fatulenw somɔgɔw ma ko ka euro wari 5,400 di maa fatulenw somɔgɔw ma ani mɔgɔ bananenw ko olu ta b'a daminɛ euro wari 1,800 ka taa bila euro wari 4,000 na ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna sirabanka kasara jugu ka kɛ Egypte jamana kɔnɔna na san 2002 terrain de voyage dɔ fɛnɛ jenina min kɔnɔna na mɔgɔ 360 fatura jamana ɲɛma ko mɔgɔ kɛra sababu ye walasa ni sirabanka kasara jugu in ka kɛ ko olu bɛna ɲangi o mana kɛ mɔgɔ ye an ye min sɔrɔ ko kan kunnafoni na ka bɛn bi ma o dɔw de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ Fatumata Mayiga y'a fɔ cogo min na yarabi ala kasara an ka jamana walima diɲɛ fan o fan a se masaramani ye ala k'an kisi kasara ninnu ma n'an bɔra ye kunnafoni kunjɛla an ka jamana ziriba dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Baba Sura Dabiyakaw ka baba masaramani ale wele sibirido a fatura ka sito sanji 79 a janaja bɔla yɛlɛ bɛ kɛ sini tarata Dabiya a yɛrɛ a ye fɛnba kɛ an ka jamana ko an bɛ dugawu de kɛ baba ni alisalama fure fɛn fɛn u kɔ lasimina ala k'o fara k'o ta ka diɲɛ bi ta i n'an kɔ i n'an ye ala k'anw yɛrɛ kelenna bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo